balma o Mali offensive minke tubabu kun kɛlen bɛ ka jam bila an ye tubabu kun kɛlen bɛ ka jam bila an ye e ma ye u b'a la k'a fɔ k'an ka taa Kidal la k'an ka taa Kidal balimaw u kun ye Kidal bɛɛ kɛ sniperw de Kidal a dunda a bolonbolonna u y'a bɛɛ kun kɛ sniperw ye sniper ye fɛn jumɛn de marifatigi minnu bɛ jɔ so sanfɛ marifatigi minnu bɛ jɔ yiri kan u bɛ jɔ yiri sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ e ɲɛ t'u la olu ɲɛ bɔ la e ɲɛ t'u la mɛ olu ɲɛ bɛ e la u ye dugumakolo minɛ u ye dugumakolo bɛɛ de minɛ est-ce qu'il y a faamu kunu armée ye terroriste n'o ye terroriste sema mɔgɔw ye u ka ligne de défense min kun bɛ yen Mali armée ye ligne de défense de briser balimaw imagine jado ye ORTM na il paraît que ko in ka jugu ni nin bɛɛ i b'a ye terroriste u regroupelen don an kama dugumala la an'u bɛ kisɛci la ɲɔgɔn na duguma kɛlɛ bɛ ka gan a bɛ ka gan n balimaw ko drone taara bɔ n'u kɔfɛla de k'a ye ja u bɛ ka tiri kɛ u bɛɛ dogolen bɛ yiri de kɔrɔla la u bɛ tiri la an kan u ye hélicoptère Mi wuli Mi-30 a tɔgɔ hélicoptère Mi-34 ani 24P u ye o fana wuli pour que ni drone ye mobile ninnu susu n'u ko k'u bɛ boli hélicoptère ninnu b'u pourchasser balimaw Mali ye moyen aérien déployé dɛ an ye moyen aérien déployé i b'a ye k'a fɔ an ka avion min bɛ Sukhoi 27 balimaw Sukhoi 27 ye kɛlɛ kɛ Kidal jalo la a autonomie a ka ca plus de 6 heures ye a ka teli mobile bolila parce que ni kɛlɛ ganna u tun bɛ ka mun de kɛ u bɛ 4x4 de la tourner ka 4x4 munumunu cɛncɛn na ka gɔngɔn wuli n'u ye gɔngɔn wuli i b'a ye Sukhoi 27 ka teli 2500 i bɛ bɔ min kalama i b'a sɔrɔ a nun dalen don mobile nun na a bɛ mobile kɔ a bɛ sɔrɔ ka rafale wuli a la dududududu i b'o mobile dalen ye duguma donc drone taara bali terroriste ninnu na Kidal k'a ye k'a fɔ u bɛ yiri kɔrɔla dɔw de la u dogolen don u bɛ ka marifaw dogo yen u bɛ k'a ɲɛsin Mali armée ma n ko drone kɛlen ka surunya u la n ko n'a ye missile fili ko wadaw walahi n balimaw terroriste yɛrɛkɛra de u yɛrɛkɛra u dabali banna u yɛrɛkɛra kɛlɛ tiɲɛn'u bolo u ye ligne de défense ils étaient obligés ka tila u yɛrɛkɛra tan de côté min taara ta hélicoptère 5 y'i da olu kɔ côté min taara ta hélicoptère 5 y'i da olu fɛnɛ kɔ balimaw bɛɛ k'a susu k'u bɛɛ k'a susu k'u bɛɛ k'a susu u kun bɛ an kɔni la duguma kɛlɛ la n balimaw u y'a bila u ko Mali tɛ se ka lajɔ ko face à la puissance de feu de l'armée malienne k'u tɛ se ka jɔ ko minɛn t'u bolo ko min bɛ jɔ ko face à la puissance de feu de l'armée malienne ko minɛn de tɛ u bolo ko min bɛ jɔ guerre min kun bɛ ka kɛ guerre éclair pendant que dugumala la u bɛ ka susuli kɛ ni blindés ye ni char terminator ye balimaw au même moment avion fɛnɛ bɛ ka yanga ko kisɛ bɛ ka ci yɔrɔ jumɛn avion bɛ ɲini la kisɛ bɛ ka bɔ min kisɛ à chaque fois que olu kun bɛ ka kisɛ fili an kan o kun ye sababu de ye k'u yɛrɛ tɔ localiser drone bɛ girin ka localiser oui tir bɛ ka bɔ à 1000 à 2000 mètres d'altitude u bɛ missile téléguidé ka taa missile téléguidé ka missile fili k'a télécommandé dɔrɔn ka taa yɔrɔ susu n'o ye susu i b'a ye armée malienne an ka dugumala la olu bɛ commencer muguci la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ t'u laminɛ u bɛ mugu ci mugukan bɛ kɛ côté kelen o armée malienne o b'a yira k'a fɔ ko drone y'u ka position kari est-ce qu'il y a faamu donc armée o min kɛ ils étaient obligés ka yɛrɛkɛ de u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan guerre donna n balimaw n'i tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka 4x4 jɔ k'a bɛɛ 17 ɲɛsin ennemi ma ou bien ka 4x4 jɔ ou bien ka véhicule blindé jɔ k'a bɛɛ ɲɛsin ennemi ma artillerie bɛ ka tiri kɛ au même moment ni i tɛ se k'o kɛ dɔrɔn o ye kɛlɛ de tiɲɛnen y'i bolo o kɔrɔ i tɛ se ka ligne de défense bila yen i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ de tiɲɛna ninnu bolo u dɛsɛra ka ligne de défense ta donc kunu n'o kun ye le 13 ye est-ce qu'il y a fɔ disons kuna sini parce que an bɛ le 15 la an bɛ ka nin vidéo kɛ wagati minuit sera n'o ye mercredi ye est-ce qu'il y a faamu donc kuna sini n'o kun ye le 13 i b'a ye k'a fɔ Mali armée a kɛlen k'u ka position de défense o détruit Mali armée nana mun de kɛ Mali armée nana i da Kidal da de la est-ce qu'il y a faamu
ka to su ka ko su kolen balma nga force spéciale de flèche ka doni damne Kidal doni ka do Kidal doni ou be ka do olu mago te ka doni véhicule blindé parce que vous savez remarquer nga force spéciale ou dona balma ka sniper munumbe ou be ku la jigine nous a est-ce que yaye tchemu joleno ni ko ibe cigarette mena o tasma blema balma be donc ko mo jole men ni dibila fin do be ya femblement do be ka kay ibe bo min kala ba ba fo ibe cigarette da idala balma wa so force spéciale e kisega ki idata ka boy balma cigarette kunti se ka mena choufela la est-ce qu'il y a fam tasma yele o kunti se ka mena terrorisme fait yele mena ye torchi mena automatiquement torchi mena briller en a force spéciale lunette de vision nocturne mimwe ou là et ka torchi be green a briller abe fort abe couler ko danger be ni orola iba ya nga tireur do bena yele abe yele yoro ini na yele yoro ini na ya sigi yele ngo iba so aramaden do ida aramaden do kumbechi we aramaden do dabe fara orola ibe couler ga ne medibila tsembalmo ku traumatisera de ou traumatisera ou sirana chamambula le très chaud kabo Kidal bon iba e kafo bi journée kono bara munun keram balmo iba e u kuye munne ke Kidal bolomolo na wala balmo u kuye minne do rochamana u kuye moblu fa explosif de là donc ni armée be teme iba e kafo be bolga mobli nyeshi armée ga convoi ma mobli na armée ga convoi la edro nga farakun ka exploser pour que ga mo satacha ou kunyo baraw de damne ou bien ou kunye Kidal dugukon la ou bien min do yoro la pour que ni armée sumara ni ko ki be déminer le gawa so chero jolé mais iri s'en va abi tirer ki bo barala iba e ka fo Mali armée stratégie jumen kula ou donto la iba e Mali armée donto ay muneke iba e anga armée donto iba e na surara karemina armée be muneke sa avec un véhicule blindé ça va temer na ça va temer olu ni kalama me temer dro il va terroriste be commencer à muguchi pom ne muguchi véhicule blindé la mune beke automatiquement drone be sanfa drone be giringa gawa o repérer a marfa manga mbora ni yoro de la ni marfa manga mbora balmo armée be ka force spéciale be bolga do sokono kata terroriste dunu kata ou tuer kata ou éliminer ku bo barala il va nous sera carrément nanga véhicule blindé bulla ga tema doron parce que terroriste we jamfa minge ko ko lube Kidal du kon la don ga temanga o donc nanduna pananga me progression na to ka kise chana bo mugu chana wa harceler iba e ka foko reta masoro donc amana teme karemina armée be véhicule blindé saba yoro o ka kise tse ko soro no lu bulla ga tema doron ni jugu mi me o teme to be giringa dudu ou bien ni véhicule mi ma bulo abe giringa o véhicule takabta nyeshoma au véhicule tato eba sur drone mega asui véhicule bouger ani drone nga missile jika ko acheter ko raneshi tiens ne terroriste dabal ba ko non ku e plan mi mon prévoir à armée malienne kumbe ko no ko plan mega je ko Mali e plan tiens Mali ma songa giringa do balmon kum ay ko njate menedi ara daru be ka sekeseli ke reconnaissance be ka ke drone mega ke ou bien armée sur pas à pas. C'est un balmo ma fo. Mon moma joga anga niveau là mais jogin tabe dogare ou kumeka évoluer comme na. Balmo général Keba Sangare. E ba e ka fo nana renfort la nine kama pour gagner Oumar Diarra. Ou ka duguma opération planifiée yo fait parce que e donine. Sur armée de l'air aller klala ka bara la kaba. Armée de l'air non général in toko boto Alou Diarra général Alou Boy Diarra ale ka vision ne kera sababu embalmo ameka drone chama so drone joda de buana kelela drone caméra utilisera mo drone kumena foso bili hake obena kuda so bili hake balmo mangantala terroriste panange be ka muguchi aye na ye comme ndu wallado ate songa be muguchi la abe gringi ka position de sniper uma iba e ka fanga bere rouge be gringi kumulo masuma nu ya sigaka balma wallahi ubi kumulo era ga wasoro ni kumulo tara nu asigi disiga il faut be bi galaga fe
Donc armée tara don non. En même temps véhicule blindé nous. Na yelena minka. Il va être kafwa be mine sauter avec que boum boum. Véhicule il va mangamba mais véhicule jgoro. Mais véhicule est-ce qu'il y a famou véhicule te sera détruit. Donc ni véhicule ma sera détruit meke. Armée va continuer progression na. Ni drone kona ka foko nyefe ko mine meni orola. Automatiquement armée be génie militaire. Ou be kiringa olu engagé en première ligne. Génie militaire be kiringa ta men membe ou ba déminer mu armée tara dondonine. Donc ou ya siri ku be jamfa minge ku dogo so kono ku dogo dinga kono ku dogo esya fam yiri sanfela la ka armée kono armée ya piège bedi éviter parce que ba do ko ni be dugu do balma ikele manire même Mali armée a yira ko lu be kidal do nga temede ba magachi nunu nga malgré we 10 ans gay akumu kono ko avantage français ku de do kuna nunu me drogu sugu do ta drogu ga boaklima ukme lam ne karkar nous lam karkar ka lam balabala lam mana balabala oji ukme lam balabala len ji de taka odo sare ko di chawma gomi balma ni lam balabala len jimi al ni bombe nucléaire na ba do ki bi joanya itesra o drogu jugu de ukme go de ke mo gonu na sinon onu chew kumi aklima kabri ba ye blende ni avion obeka ni kama ebi yera ta ete kelen to yen ni ne ebi yera ta parce que il va refaire mon mega keleke ou ni te fly ou bi tchétchien. Mieux que ça aussi, Vladimir Poutine. Bon on ni kele bekera asimi mega kele su choko na Poutine mega kele su en temps réel. Bon mo kidal kele de mena ke sababu farafina bebe na ta I kalfa Poutine ma. Rébellion me jamana o jamana la bebe na ti kalfa Poutine ma. O Poutine ou ga jamana deme pour que ka rebelle ke parce que rebelle fa be djien kono abe ni France tatemi e ba soro to jamana o taye oruyi o de djien rebellion be ba soro puissance étrangère do rebe akoro o rebellion ibna ye mo bina o jigi de ke asimiye sisa ame wakati mina Burkina ka ye communiquer ke ka yira ka fo o ga communiquer la ku be Mali fo ko kidal meneli jara uye ko kiral minali mina ke sababu ko terrorisme me ba Ibrahima capitaine Ibrahima côté Ibrahima Traoré côté donc ko alliance des états la nyonga ni chenchemba a jamana kono ka je ka barake ka je ka tege digi nyonga ke ka terrorisme kele ko ni mina ke ko ba de olubulo parce que mutu babu ga reportage la ko kidal lebe ke sababu ko kidal le kera sababu ka terrorisme be ke Sahel kono Koni be faka Sahel terrorisme ko banko fiki tege da kidalka. Ori lankele ngantege da kidalka. Asimi fleni ka ke maître du Sahel. Ankele ngantege da kidalka. E Algérie sera nan ballon. C'est-à-dire ira baro ni wara blessé. Algérie minke auna. We jamfa minga auna. Oh ubena don. Ka adamaden shuga bla jamana la na kadina mani Algérie ubena don. Ay minga na bena don. Mauritanie aw ye minka na parce que wati atite nous mina yanama kontu bolo ibeka kono ma son mina sama aw ni terrorisme me java gangama aw ko Mali aga dugu soro aw be na don Mauritanie me na do ka e bara minga ka e ko chejugu ke o be na don chade o yeminga awna chade o yeminga ana aw sigale Mali be ta mission de maintien de la paix la Tchad wallahi Mali be ta mission de aba don ne be delika fo jamogo be remarka be sanfla bo mo Tchadien onte Mali armée o kuntara Tchadien onne ko le fou du désert ko se kelela balmo a be galoti mogola aw ba kalama ou sona Tchadien onye kelemina ku nana Mali libération na abe fo yoro mi mago la vallée d'Ametetaï o vallée d'Ametetaï Tchadien on a soldat keme flare borontoray aw ko ka se kelela France ka soldat duru de saran we min fo Avora ko Tchadien me se kelela armée de l'air te Tchad bolo français ga avion me wili ga Tchad de men balmo o e kele djumé bidjien kono ni sanfé kele ni otibolo dugumala kele se ga kele gay reso bi Ukraine o be ga kele gay sanfé la ani dugumala on bo bi sanfé kele ke mina me Mali bolo fo Mali ba yanata duguma kele ke mina me Mali bolo fo Mali ba yanata e chembalmo ala benenu balmo se ga Mali la tuguni balmo Mali labe minke
il va faut qu'un sigle n'y a pas là. Il faut jamana ça va faire qu'un janfa. Mali bega labe minge sanduru ni asimi nunu tora una ni shogal nunu amete ma Algérie là. Amese santama balmo wala amete ma France là. Abado ko français puissant dabade. France ga dispositif français kuru kara. Mais na foyer drone de surveillance ni drone de commande français bolo drone nani. On les appelle les drones repair. Quand ça, il y a des missiles comme ça, sinon, il y a des missiles qui sont là. Il y a des drones, ça m'a mis américain. Drone, c'est français. Bi drone, même armée malienne, il y a des drones bidrouillés. C'est pas les. Mbalma sinia sigi bene. Sinimbe malié. Sinimbe malié. On est simple, mbalma. Il y a une Mali armée qui doit nettoyer grâce au professionnalisme de nos forces de défense et de sécurité. Grâce à nos compagnons d'armes, nous avons reçu, nous avons compagnons d'armes. Et nous avons reçu, nous avons reçu, nous avons reçu, nous avons reçu, rébellion et parce que reçu, il était terrorisme au Kumame Russie. Il était rébellion au Kumame, au Toluka vocabulaire là, où tu es baraque, non, tu dois agli là-bas. Tu vas vous regarder, j'en fais rébellion et terrorisme. Aïe, Poutine n'a jamais à prononcer terrorisme, à prononcer rébellion. Il va y Poutine est tagali minga Syrie. Nga ye fagali da Syrie terroriste ou ka. Aye fagali da rebelle ou ka. Faut Poutine nga tchedo be. We a nommé de. Ka toke ko le boucher de Syrie. Ko Syrie boucher Sergei Shorovigin. Balmo anana participé à Mali kelela. Ngo alek nga bara abe dugu kuturu de araze. E tchembalmo irisu ma wallahi femme irisu la bête se kala. A bête se kala kali. Ore la terroriste nous ni sari no ka soro drogu talaw kunte drogu jugu talaw te wallahi kabran e berm no be kelebla o kunte so mo jo mali armée mais France ou nege gwa chaw tara lahara balwo chenten no la armée digi kula koy mais am to armée ga stratégie ko kuma berete fo armée ye koyira na ay armée ga communiquer mbela est-ce que mais yeni mugage mene yeni mugage fa yoro mo shimo me armée ba ira kelekera un sesro jugu kelekera un sesro ore semve ma terroriste ou tiseka kuma e che dimindo na ula ibado yo kuma mi fo sisa obala de kolu retirer ka bo villa ko pour que ko population ngana sa ko me ku be klaka na terroriste côté kolu ka mélange ko ka ta ko pour que ga segin ngana mbalmo ko beki yagi latiga yani jien wili che o tsega segingana fola ba do rebellion mana wili ko munege o ta o be marfa do dakari ou bien dona ka détachement me bulikata kata marfa o ta doron ga wili armée kama bo de dablala zeina iniga détachement dono ga ge doron ko sara si kuludo ou bien ko mo ga do ga dimi kidal ka fo kibe marfa takata kebe marfa taka buliki na armée kele ou bien kebe marfa takata na e ka di juguma balmo billahi ba sur avion yi sisi iba sur avion yi ke fifinkuru iba sur avion yi bo barala balmo ni minanta bi ki be bolna yi kara de ke mobili tise ka temanga drone na donc rébellion tise ka wuli tuguni a lameni espoir de rébellion tise ka wuli tuguni ka fo folo santo la mo mi muslima mo agilla iba me ko do bolla ka dakar ka tan marfo ye ni dakar wa sur drone yi ki bo barala ni minami bolla balmo amenambe ki kaburu et sega utiliser balmo armée de l'air mi Mali bolo est-ce qu'il y a famoni Algérie kelente armée de l'air a temo ko bolo Sahel la temo ko bolo Afrique de l'Ouest là Tchad anga pilote mu be chi avion dadi là donc do chaque 2 jours pilote be entraînement là ou be muguti là ou be avion boli là drone TBD bayaka jet donc do mo mu ba boli ou bu entraîner jeu vidéo de là ou bu entraîner jeu de guerre de là et asimiye kelen yesigire Sadio Camara kelen yesigire donc beki akili de siko kelen tena wuli tourner rébellion tena wuli mo kelen sera niveau makidal clanche la ville clanche terroriste ko bana o bebola parce que une stratégie minda betiena kaminda nanga véhicule temena o be min deminer o ka afo kibe marfa chiki do du kono ka marfa chi balo niyo kedron ko drone me green yi repéré de kabrika kise fla sabara falbe tukutuku pam wa soro photo tara
Il photo tarega ko bana itara lara. Ou bien photo ta dron a di force spéciale ou ma. Tche bafsi tche ou moko tega mani ka asimenga unité moko bo. Anga breuruju moko tega mani ku bo. Mon force spéciale ou nettoyage de quelque dans le corner là or la gafo. Ko nunu ko plan là ba ko plan là ba ko génocide. Aga fo kan chia do faka. Aga fo kan muso ni demseni chama faka. Pour que ko wili oni na kata américain wili ankama. Balma o me o ma yeda ma bia o chi piège kono. Kidal kele kera ka ban ali terroristes te ka se ka kare aka fo ko demseni sara ko muso sara. Ateum mo sara yira ba ro ki terroriste. On y armé ka professionnalisme de. Donc armé ka nga muneke il faut que l'armée a film ne labé. Opération Serval Kele 2013, on allait en Tchatribo. On est meilleur scénariste on est dans. Quand on a galon tige, ko on a ni Jabali Biné, ko commandant Boitier, nana Daniel Boitier, a se ga famu. Na manga discours ke, anga lay. L'élément de langage d'obe anga olu adopté mbora ko de fort. Ni mɔgɔ bɛ kuma activiste kunda k'i bɛ ko ɲalen fɛrɛ ko wɛrɛ t'a kɔnɔ n'i ko nin victoire ni Assimi les 5 colonels fɔ i bɛ Choguel fɔ olu parce que ni transition an ka minɛn sɔrɔ a daminɛla rectification de rectification terme ye jɔn ka terme o Choguel ye est-ce que i y'a faamu donc u ye ɲɔgɔn faamu Assimi ni Choguel ci k'a ka taa Nations Unies na a taalen a ye kuma min fɔ hali sini tubabuw dabali banna on Assimi ne kɛra sababu ye aw m'a ye ɲina disons Choguel de kɛra sababu ye aw m'a ye est-ce que i y'a faamu ɲina Nations Unies na k'a daminɛ Mali ye est-ce que i y'a faamu ka taa Sénégal ka taa Burkina est-ce que i y'a faamu ka taa Togo bɛɛ ye kumakan gɛlɛnw de fɔ Faransi ma bɛɛ ye kumakan gɛlɛnw de fɔ ONU ma Choguel ye mɔgɔw ja gɛlɛya Faransi la donc stratégie de do est-ce que vous voyez i b'a ye Choguel le fɛn jumɛn kɛ budget en aller à quel premier ministre ko pilier fɔlɔ min bɛ yen ko jamana bɛ jɔ sen fɔlɔ min kan ko ye défense de k'ale ka baara fanba bɛ kɛ ko ka musaka ɲini ka di Mali armée ma ka gouvernement ka budget réduit à hauteur de 70% k'a bɛɛ bila armée ka bolo kan n'an bɛ fɛn fɔ ne bolo an kan k'olu bɛɛ de ɲɛfɔ vraiment Assimi les 5 colonels plus Choguel u n'u ka cɛkɔrɔba olu de discours fédérateurs ye 5 colonels ye baara kɛ Jaw ye baara kɛ Jaw de CNT mɔgɔ terroristes ka sara tigɛ CNT la an kun bɛ k'o fɔ n ka vidéo dɔ in na i b'a ye k'a fɔ Wage o de kɛra sababu ye ka ci di Algérie ma k'an tɛ taa Algérie tuguni Algérie tɛ kuma i b'a ye k'a fɔ tuguni a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Modibo Kone ye baara kɛ renseignement na Sadio ye kɛlɛkɛminɛn min san bɛɛ y'a ye ale de ye danaya ta k'a da chef d'état-major armée de l'air terre ale de bɛ ka yɛlɛma kɛ armée kɔnɔ a ka vision fana ye Russie ko ye n bɔra ka segin a ka vidéo min tigɛra mo Sadio de kɛra sababu ye est-ce qu'il y a Choguel de kɛra sababu ye Sadio ka ordre de mission k'a signé bandaw kun sen dalen b'a kan pour que a ka taa Russie la donc i b'a ye k'a fɔ n balimaw olu bɛɛ ye fɛn donc n'i bɛ nin fanga in dɛmɛ dɔrɔn i bɛ fɛɛrɛ de kɛ ninnu ka taa ni ɲɔgɔn ye mais bi i b'a ye k'a fɔ dɔw fana bɛ tentative dɔ la bɛɛ b'i ta la bon a b'a dɔn ko nin bɛɛ ye Faransi ka système de ye nin bɛɛ ye Faransi wa n'an y'an ta o sira de fɛ Ala k'an kisi an tilalen baara la dɛ Faransi bɛ tila ka na sur le plan politique parce que bi Mali politiciens ɲɛ de tɛ fɛ ka da Choguel kan dɔw fana bɛ yen u y'u yɛrɛ kɛ transition ka soutien o tɛ fɛ ka Choguel ye mais ni Ala sɔnna o b'a ye donc les 5 colonels plus Choguel o de nana ni nin jo ye dɔw bɛ ka tentative dɔw kɛ k'a kɛ i n'a fɔ hali victoire i n'a fɔ ko premier ministre i n'a fɔ ko sen t'a la a sen bɛ dingɛ ba da la dɛ a sen bɛ dingɛ min da la n'a y'a sen bɔ a da la fale bɛ sange kɔrɔ donc bi nisɔndiya min bɛ yen 5 colonels n'u faɲuma Choguel olu ka victoire de ye nin ye depuis 2019 docteur Choguel Kokala Maïga balimaw a b'a la ko Mali armée bɛ wuli ko Mali armée ka kan ka équiper k'ale dalen don a la a y'o fɔ k'a sɔrɔ a mana premier ministre a la k'a dalen don Mali armée la politicien si tɛ yen min tun bɛ kariya k'a fɔ a wagati donc n'an bɛ fanga in fɛ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka discours la ni mɔgɔ ɲalikɛla ni mɔgɔ bɛ k'a fɔ aw abonné minnu n'u ko 5 colonels ye baara kɛ u ye baara kɛ an b'u féliciter a fɔ ye ko ka Choguel fana fara a kan division foyi tɛ na kɛ tuguni transition in bannen ninnu u y'a daminɛ u b'a laban u ye équipe de ye
armée tise ka menace ani gouvernement ma musaka ɲini ka d'a ma est-ce qu'il y a faamu il va un choix stratégique min kɛ ka France gosili minnu kɛ il va o de France sur le plan de la communication Mali est France bâti quoi et John nana ni communication ka mɔgɔw jagɛlɛya ka kumakan kolon fɔ France ma John nana n'a ye farafina ni wagati Choguel le y'a kɛ mais a bɛ Asimi ka ci de la donc n'an bɛ o fɛn fɔ n'a ye faso kanu n'a ye n'i ko les vivent les 5 colonels il bɛ Asimi ka la i bɛ ka taa dɔrɔn 5 colonels le photo bɛ dɔw bolo parce que problème ye mun ye caman bɛ yen olu ma M5 kɛ olu tɛ se ka gɛrɛ transition na ni colonels ka yɔrɔ tɛ est-ce qu'il y a faamu mais mɔgɔ ye i bɛ ka gɛn e bɛ kɛ Choguel ninnu fɛ i bɛ kɛ M5 fɛ i bɛ sɔrɔ ka kɛ i bɛ kɛ Sirasiw fɛ i bɛ kɛ ninnu fila de fɛ mais olu b'a ye n'u nana M5 sira la parce que u ma sɔn ka participer M5 na ni M5 denw ma taa ni M5 ma wuli i bɛ ka kun tɛ taa ni bɛ ka kun ma taa France kun tɛ na donc caman o regret bɛ caman na i b'a ye donc dɔw bɛ wuli est-ce qu'il y a faamu u bɛ 5 colonels dɔrɔn photo bila ou bien n'u bɛ kuma u bɛ fɛn fɔ u bɛ Choguel bila à l'écart walima a k'a dɔn o stratégie ninnu an ka o de éviter o de bɛ se ka kɛ risque ye min bɛ se ka se jamana kan don n'a nataw la est-ce qu'il y a faamu donc n bɛ ka nin kun fɔ a kun ye quoi an kana sɔn France k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na quoi an kana sɔn tuguni ninnu kɛlen ka ɲɔgɔn faamu k'an bɛna fiɲɛ don ni ye Choguel ni mɔgɔ min nana n'a ye Asimi commentaire kɛ ka Diaw commentaire kɛ est-ce qu'il y a faamu a y'i pan Choguel kunna a fɔ ko nafiki don k'a tigi ka taa ka bɔ yen ni mɔgɔ min nana a ye Choguel commentaire kɛ a m'a fɔ 5 colonels a ma Modibo Kone ka ɲuman fɔ a ma Diaw ka ɲuman fɔ a fɔ a tigi k'a ka taa ka bɔ yen ko escroc don yango don est-ce qu'il y a faamu donc an bɛ fɛɛrɛ de kɛ ninnu ka équipe o de y'a to Poutine dara la Poutine ma da fanga in na gansan dɛ u ɲɛ bɛ nin équipe min na dɛ Russiw u ka service de renseignement bɛ u bɛ jamana situation politique u b'a jateminɛ u b'a ye non ninnu bɛnnen don colonels ni Choguel bɛnnen don u ka politicien est-ce qu'il y a u ka système politique ani système militaire bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye a bɛ Poutine jagɛlɛya a b'a fɔ n ka investir Mali la mais n'a bɛ k'a ye tuma bɛɛ tentative de bɛ yen ko b'a essayer est-ce qu'il y a faamu k'a essayer k'u bɛ Sirasiw sama ka bɔ Choguel la balimaw olu tentative de man ɲi o fɛnw de man ɲi il va falloir an ka olu de éviter olu de jɔrɔ bɛ ne la n'an sera k'olu éviter dɔrɔn i b'a ye transition wallahi a bɛ kisi est-ce que vous voyez parce que an tɛ fɛ nin transition ka bi jɔn bɛ les 5 colonels remplacer k'i bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ ye jɔn bɛ Choguel remplacer k'i bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ ye n'o k'a sɔrɔ i bɛ faso fɛ donc ninnu ka unité o de ye farafina siran ye ninnu ka bɛn o de ye France dabali ban o France ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Asimi ye hɔrɔn ye dɛ ko Asimi ka Choguel bila k'ale b'a fɔ CEDEAO ye est-ce qu'il y a faamu CEDEAO u kana kojugu kɛ Mali la u kana yankata se Asimi ko wallahi k'a tɛ Choguel bila ko ne ye France ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ man ɲi ko c'est que o tigi wallahi o ka ɲi ne ye Mali politicien est-ce qu'il y a faamu ne ye Mali politicien fanba minnu bɛ France fɛ n'u da bala ne ko karisa man ɲi dɛ ka n'o tigi bila de taa n'o ye parce que o de bɛ k'a sen da u ka intérêt kan est-ce qu'il y a faamu donc an ka nin baara de kɛ donc k'a yira bɛɛ la ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma nin wagati k'a nin victoire ta k'i b'a kɛ Sirasiw de ye ka premier ministre sen bɔ a la walima a bila u kunna a tigi wallahi a tɛ fɛ faso in ka taa ɲɛ a bɛ fɛ faso ka dan sira la a bɛ fɛ kɔfɛ ka kɛlɛ wuli ka fanga in yɛrɛ dama fɔ ɲɔgɔn kɔ sinon ninnu tagala ni ɲɔgɔn ye ninnu bɛ stratégies de bɔ ɲɔgɔn fɛ donc nin kun ye ka hakiliw ni esprit préparer c'est-à-dire an kana ɲina objectif kɔ kɛlɛ ma ban ni France an n'u bɛ ɲɔgɔn na o tɛmɛlen kɔ est-ce qu'il y'a faamu n bɔra ka min fɔ an ka lajɛ an ni Russiw ka partenariat an ka lajɛ a partenariat an ka renforcer ka sécuriser an ka renforcer ka sécuriser an ka fɛɛrɛ kɛ an ka mɔgɔ caman ka Russiw ka kan mɛn il faut que Mali ka politique dɔ kɛ an ka se ka Russiw ka kan mɛn pour que affaire ni business ye parce que il faut que an ni Russie ka don ɲɔgɔn na de u n'an ka Sirasiw donnen don ɲɔgɔn na il faut que anw population n'u ka don ɲɔgɔn na Mali ka fɛɛrɛ kɛ halisa bourse min bɛ di ka taa Russie kalan na a ka caya kojugu donc n'o kɛra o bourse ninnu mana caya o bɛ kɛ sababu ye an ni Russie bɛ don ɲɔgɔn na kanw bɛ mɛn affaire ni business olu bɛ se ka traiter an bɛ wagati min kɔnɔna la donc balimaw i b'a ye k'a fɔ pratiquement
ni kumakan damado ani ni conseil damado angbe kame boka fo malion yi bien domay monnaie borana agilok anga mo munu sara monnaie borana 2014 à monnaie borana est-ce que vous voyez donc aira armée ni baraba minge vraiment il faut reconnaître que les menon sont là armée ni baraba minge vraiment il faut reconnaître que la puissance de feu a multipliera. Donc, au sababu la, il va y avoir fort terroristes ou massacre joyen ou pour une jambe fait da. Mali armée qu'on a qu'à jambe ani embuscade. Mali armée à embuscade na jambe qu'à peut éviter un à un. Donc, il va y avoir fort mouné nanake et risou. Ou quoi apport boyana kele mona. Ou quoi apport boyana fuka fwa tote. En sera niveau mima ne kon me mi nyine sisa. Ni bara min kele fle asminga ferege mali activiste fenfe. Politiquement il faut qu'il y ait un symbole d'oreke. Politiquement il faut qu'il y ait un bega faranyoronga. Est-ce qu'il y a fait mou? Ani président, an attaque Kidal, président yere kata Kidal kat drapeau la ele. Ni président tara Kidal kat drapeau la ele, anaka activistu. Ali munu nu se ka bo France kana, ka bo koka Amerique kana, u be kana an attaque Kidal kani barake. Aga fo et Moro Keita e France gain. Et c'est ya famu. Donc 2013 France nana Malila. Assimi Goïta nana akera sababu e ka France gain. Mali drapeau trop Kidal politiquement apporté kabo no kera yani diawili chewe gogoro de donner politicien bedala politicien chite se ka kuma yani diawili che donc Kidal tagali il va falloir okake ani flana moye il va falloir ni bara mingara nga Poutine anga récompenser ba do ni be fe ka Poutine soro warte quoi femme ka di Poutine ye oye symbole ye femme ka di Poutine ye oya ka akilina oye ka ira abeka keleke akilina min kama akilina akadiye anga ferege Poutine nga monument nga jo Kidal wallahi aba ko mo malion Poutine nga monument anga monument do jo Kidal Vladimir Poutine togola ka monument do jo Bamako Staline togola parce que Poutine nga référence est Staline de alors no gara me Poutine soro amba to soro parce que anga na yogone ay kelenga mais un partenariat avec la Russie, il va falloir la conserver. Il faut la conserver à l'abri des politiciens parce que Mouktar on sini ni fanga abena to jombulo au cas d'élection kera. Donc on a fait de garantie que ni sans la femme bena Mali ni Russie bena continuer à barake. Ala nga loi tala, anga traité au kala pour que garantie que ni politicien na sega oyelema. Politicien na sega au baranu au akishi yelema. Anga ferege alliance des États du Sahel, anga alliance consolidée. Djeka bara, il faut que anga djede ka frayonga. Parce que anga jamana saba, am bébé retard la développement na. Na yan fanga di yoroma, am se terrorisme la. Waiba ya am se ka djeka monnaie kelenge. Mali, Burkina et Niger, anga sort de lier les menyona, anga exploitation pétrole, anga damne jona. Anga na fonga me guerre be banin kono. Anga exploitation damne. Anga sanu. Anga lana 30% na. Et disons, anga lana 51% de celle. Ou bien 70%. Parce que 100 ans lama mi mena. 100 malika anga djija avion tane sa. Akana miri. Min kera sindoina. Kele bane. Ayam banga marfasa. Il faut qu'on regarde là. 100 avion temps. Anga objectif. Anga Algérie la. Anga conférence là. Malika anga ode bla est-ce qu'il y a famu Malika anga ode bla ndaro ni afamu aga objectif la ga kun Algérie la militairement ka kun France la donc am se ka kenanga dugujoro na folo mais aseka ga ni bisabayre aseka ga ni bisabayre fo anga tien ko adugu sanu na ame tono mi sura na nga dugujoro na folo ka me bisabayre sura te se ka ke il va falloir doga faroka est-ce que vous voyez donc o temelengo Balmo, il va falloir un wardon, un école de la mounou recherche que drone et missile aux technologies. Il faut qu'un drone et missile technologie, un
Donc au Bolenko, sur le plan politique, ni victoire mingera sa Mali, on mène un conseil d'Odéaouma, c'est très important. Ni victoire n'a pas fort. Ah, faut qu'on assimile les 5 colonels plus Choguel. Parce qu'il risque de rêver, on a son, nous, on fera Kaboyona. Parce qu'il y a d'autres, et on va faire les 5 colonels. Et les 5 colonels, oui, barake, ou sont à Choguel, trop fort. Ballon au code de rêve, qu'on fait, ni moko moyala. Akilna de rêve, qu'on fait. Sinon, ni assimile 5 colonels fort. À Ben Alache, bi Choguel, trop fort. Ni ma trop fort, ça que code de rêve, qu'on a. Parce que quel est nous, oui, équipe de formés, tu sais qu'à t'en quoi. Choguel boira M5 là, ni M5 ma kelege, il va y avoir Assimi Nounou, c'est ça. En même temps, il va y avoir Assimi Nounou n'allait. Il y aura Béa et Bandao Nounou Djanfa. Bandao de Kunkeleme qui s'est dans Sadio Kamara hors de mission. Ko Sadio Kamara t'est ici. Choguel n'allait faire un follow mingue, Sadio Kamara hors de mission, à avoir primature tiroir là, à signer. Ou Tara. Choguel est discours mingue. On est Rissou Djagelea. Parce que ni Russie est sur le plan politique, al saïbe français marakono. Balon te marfa feri mare, mudana reba to marfa feri. Figa fin do de ke. Domina Choguel beta Nations Unies na. Est-ce qu'il y a femme? Attends Nations Unies na nana ko président on a comment bien fort. Président ko Choguel ko kuma kadiye ko taka fo ko ne dalen do ila. Choguel ka soro ka discours là be kata. Que la France nous a abandonné. Aba document min kadi Russie. Choguel ye kuma fo kuma min kadi Russie même Russie dana. Aye nga aka kalanga Moscou de. Aka kalanga. Atara ko la France nous a abandonné en plein vol. Au plein vol ni. Que l'administration est là il y a plus de 10 ans. Comme l'insécurité a augmenté. Dieu kono Poutine nous me fait ko kuma de me aklo la. Kabro kera domina Poutine mo hey. Un chef d'état-major a fait aka kelege minandi nunuma. Ou quoi contrat fait mais qu'on bloque les mains parce que ne qu'on dalen tout l'andalen de banaola a contrat bête débloqué a na minan cheka douma. Donc aux victoires do fenebega essayer parce que tentative ou be na kuma ou be ka fort il va y ka fort ou be 5 colonels ou be chogué ni mo me ko ge faral gelay bi asigné barake jawye barake jawye mo nunu ngasratike. Moro kone yaran sema ay fient kula uboran tactique fe ado Sadio Kamara ay minandi Mali armée ma ka bulla kalima Ismaël Wage ale de a fo Algérie ko Algérie ko antita ife ko négociation ko kuma bana fa kay nunu nega nunu te ma nega tawi Rosen colonel we barake o Choguel sur le plan politique politicien munu me français ko ale olu gauche ko olu dakerefe ka Francis Mangoya, Choguel est francifié. Choguel a poussé la France à la faute. À quel discours est mon Francis Dimina que c'est la fin de l'opération militaire. Il me fait comme il y a une stratégie de quelqu'un à pousser vers la faute. En Francis a aéré comme minan chena aéré. Moi ben ina mingo mali ma Francis go. Francis de connaît tara quoi. Et c'est à fond. Coopération banane tara. Donc, il y a un contrat ou un accord scellé. Mali a décidé qu'à te renouveler. Donc, aux visions politiques, nos stratégies, il y a Choguel les a poussé vers la faute. Et c'est à vous. A essayé de pousser vers la faute. Car c'est de torcher à Mangoya. Oh, Mangoya Farafina Béo de Taou Mangoya de Tora Sedaoko. Alsa Choguel au Jul Mangoya Minda Sedaoko. Sedaoko. Sedaoko Nikabora Bella. Abdoulaye Diop.